Mali ale kɛra jamana 17 ye min sera ka tarakom bana kɔni kɛlɛ ka bɔ a ka jamana. Cherif Buye Aidara ale y'a yira k'a fɔ ko laïcité ko o kɔni tɛ ka dankari silamɛya kɔni ka laɲini kɔnɔna an ka jamana kɔnɔna na. Dawuda Bagayogo a yira k'a fɔ ko mandat de dépôt kɔni dala ale kan commune 3 kɔni maaw kɔni fɛ. An balimaw aw bisimila an ka bi dun kibaru kɛnɛ kan. An bɛna an da don ni kibaru kɔnɔna k'u walawala. K'a fɔ ko tɛnɛ tɛmɛnen min tun ye Maikalo tile 8 ye ko OMS n'o ye Organisation mondiale de la santé n'o ye jɛkuluba ye min sigilen bɛ kɛnɛya kɔni kan diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen na ko olu ka danga dɔ kɔni tun bɛ Mali la. Ayiwa ko ale yɛrɛ kɔni mana dɔ wɛrɛ la ale nana ka na Mali autorité mɔgɔw kɔni félicité ka yira k'a fɔ ko u ye baara min kɛ n'o de ye k'a fɔ tarakom bana ko o tun ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Tarakom bana ale ye bana ye ni a bɛ adamaden kɔni sɔrɔ a ɲa de kɔni na. Ayiwa yira k'a fɔ ko ale kɔni bɛ ɲɛkisɛ kɔni ci bɔ kosɛbɛ ani ko ka jɛ d'a kan ni dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko bugun ko a b'o da ɲɛkisɛ kɔni sanfɛ. O de kun kɔnɔna la ko an ka jamana autorité maaw ani kɛnɛya tigilamɔgɔw ko olu kɔni u cɛla sigi walasa ni bana in bɛ se ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogoya min. Ayiwa min kɔni OMS kɔni lasigiden ye ni ale tɔgɔ Itama Christian ni ale kɔni kun nana min ye premier ministre o kɔni fɛ yen nɔ a yira k'a fɔ ko o kɛnɛ kan maa min yɛrɛ kun bɛ ministre min sigilen don Mali kɔni kɛnɛya kuma ko kunna ni ale ye madame Jeminatou ani kɛnɛya tigilamɔgɔ caman ko olu kɔni kun bɛ ni kɛnɛ in kan. Ayiwa a yira k'a fɔ ko min ye tarakom bana ye ko Mali ale kɔni ye dugu 17 ye diɲɛ seleke naani kɔni na wa ko Afrique yɛrɛ jamana kɔnɔ dugu 17 kɔni don. A yira k'a fɔ ko tarakom bana ale kɔni bɛ dugu minnu na ko o kun bɛ dugu 52 o dugu 52 la a yira k'a fɔ ko a ye maa hakɛya min ko o kun ye maa 2 million kɔni bɔɲɔgɔn kɔni. Ayiwa ko o tɛmɛnen ka bɔ yen min ye tarakom bana ye ko ni a bɛ sɛgɛsɛgɛ ka don jamana kɔnɔna la ko maa 1000 kɔni bɛ ta ka lajɛ ka olu sɛgɛsɛgɛ ni a ye maa 1 kɔni sɔrɔ o b'a yira k'a fɔ ko bana in kɔni fanga dɔgɔyara i ka jamana kɔnɔ ko aw sera ka bana in kɔni kɛlɛ wa ko o kun kɔnɔna la min ye OMS ni ale ye Organisation mondiale pour la santé ni olu kɔni sera ka nin ko in kɔni sɛrɛtiya ka yira k'a fɔ ko ni bana in bɔra Mali la ko o kɔni ye baara ka kan san 10 a yira k'a fɔ ko o san 15 kɔni dafara ka yira k'a fɔ ko ni bana in kɔni fanga dɔgɔyara Mali la ko o de la o y'a sɛbɛntiya ka yira k'a fɔ ko Mali sera ka ni bana in kɔni kɛlɛ ka bɔ a ka jamana kɔnɔna la. Ayiwa hali bi kɛnɛya kɔni hukumu kɔnɔna la tɛnɛ tɛmɛnen min yɛrɛ ye Organisation mondiale de la santé n'o ye diɲɛ jɛkuluba min bɛ yen kɛnɛya kɔni tɔgɔya la olu kɔni ɲɛmɔgɔ bɔra ka yira k'a fɔ ko coronavirus banakisɛ ko nin y'a kɔni bannen ye diɲɛ kɔnɔ. Ayiwa ko o kɔni kɔrɔ tɛ ka yira k'a fɔ ko a bana in tɛ segin ka na ko nka an bɛ wagati min na bi bana in kɔni a si latununnen don diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na ka sɛbɛn kɔnɔna la sabula ko ni y'a ta ka lajɛ ko nin y'a san 1 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ ye coronavirus banakisɛ a kɔni ma a ka maa minɛta kɔni dɔgɔyara ko o de kun na olu kɔni bɛ se k'a yira k'a fɔ ko bana in kɔni nin y'a si tununnen nka ko u m'a fɔ ko bana in tɛ segin ka na jamanaw kɔnɔ tuguni dɛ nka u y'a yira tuguni u ka kuma kɔnɔna la ko bana in yɛrɛ don ani sisan cɛ a ye maa hakɛya 7 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ ye ko bana in ye o mɔgɔ hakɛya de kɔni minɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen an bɛ wagati min na ko bi an kɔni min ye laïcité ko ye ale kɔni kuma kɔni gannen don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna la o de kun na min ye Cherif Buye Aidara ye ale y'a yira k'a fɔ ko sɛbɛn min kɔni dira ale ma laïcité ko kɔni na ko o tɛ kɔlɔlɔ lase an ka silamɛya kɔni diinɛ kɔni ma. Ayiwa ni dɔgɔkun filancɛ kɔni na min ye ministre de la réconciliation ni ale ye colonel Ismaël Ouaké ko ale kɔni taara gafe dɔ di Cherif Buye Aidara kɔni ma a sigiyɔrɔ la n'o o gafe in kɔni bɛ kuma laïcité ko kɔni kan. Min ye Buye Aidara ale kɔni kun y'a yira k'a fɔ a ka kuma kɔnɔna la ko gafe fɔlɔ min dira ale ma ko o kɔni kun bɛ nanzarakan kɔni na nka ko ale kɔni m'o faamuya nka a ka faamuyali kɔnɔna la ale kɔni ma kuma juguya la kuma min na ni o kuma b'a yira k'a fɔ ko o bɛna kɔlɔlɔ kɔni lase an ka jamana kɔni ma silamɛya diinɛ sira fɛ nka ko ni u kɔni bɛ fɛ ale ka faamuyali kɔni sɔrɔ nin ko in na k'u ka se ka na nin gafe in ye arabukan na walasa ale bɛ se ka faamuya cogoya min na o de kun na ko gafe in kɔni sɛbɛnna ka taa d'a ma arabukan na colonel Ismaël Ouaké kɔni fɛ o sen fɛ ale kɔni ye gafe in kalan ka yira k'a fɔ ko gafe in kɔnɔ kumakan min b'a kɔnɔ k'o ye kumakan ye min yɛrɛ tɛ silamɛya diinɛ kɔni sɔsɔ ko o kun na ale kɔni bolo ko laïcité ko in o tɛna kɛ kɔlɔlɔba ye ka lase silamɛya kɔni ma wa a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ k'u bɛ ka wuli ka laïcité ko kɔni kɛlɛ ka yira k'a fɔ ko laïcité ko a bɛna silamɛya kɔni kɔlɔlɔ lase a ma ko ale kɔni b'a yira k'a fɔ ko olu de kɔni kun ma silamɛya kɔni faamu ko u bɛ ka kɛlɛ kɛ u yɛrɛ ka ko la k'u tɛ ka kɛlɛ kɛ laïcité ko in kɔni na.
wa ko ale kɔni bɛ wele bila ko maa si kana wuli k'a fɔ k'i bɛna fitinɛ wɛrɛ wuli an ka jamana in kɔnɔ k'a sɔrɔ an bɛ fitinɛ kɔrɔlen min kɔnɔ na wa ko min ye colonel Assimi Goïta ni o y'an ka transition kɔni ɲɛmɔgɔ ye ko ale kɔni bɛ foli bila u ye k'u jilaja u bɛ jija min na walasa bɛn ani sabati bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ ko u cɛsiri o fɛ walasa majugu minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ olu bɛ se ka taa bɔ an ka jamana kɔnɔ. Kunnafoni kuncɛ la o de ka yɛrɛ k'a fɔ Dawuda Bagayogo ale tun ye maa ye min yɛrɛ kɔni tun ye funɛkɛni 2 kɔni bɔnɛ u ni na ko a yirala k'a fɔ ko mandat de dépôt kɔni dara ale kan communauté tribunal mɔgɔw kɔni fɛ. Ayiwa Dawuda Bagayogo ale ye kamalen ye min si yɛrɛ kɔni tun bɛ taa san 30 kɔni bɔ ɲɔgɔn ko kɔni na ale nɔ minɛlen tun don ka sababu kɛ ko projet min ye kunkololabanatɔw kɔni ka furakɛliyɔrɔ la n'o bɛ projet ko a ye funɛkɛni dɔ kɔni faga min yɛrɛ si bɛ taa san 3 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ la ko o hukumu kɔnɔna na ale kɔni bolila ka taa a kɔrɔmuso dɔ kɔni fɛ yen ko fo Banakɔrɔni ni ale kɔni bɛ Sonu kɔni kɔfɛ ala ni Bamakɔ finitigiw kɔni ka sɛgɛsɛgɛliw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya 2e arrondissement mɔgɔw ko olu kɔni wulila ka se nin yɔrɔ kofɔlenw na ka taa u bolo kari Dawuda Kulubali kɔni ka nin yɔrɔ kofɔlen in na ayiwa ko tɛnɛ tɛmɛnen min kun ye mai kalo tile 8 ale kɔni kun ka kiiri kɔni kan ka tigɛ o kun kɔnɔna la ko kiiritigɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya min kɔni ye communauté kɔni tribunal mɔgɔw olu y'a jira k'a fɔ ko Dawuda Bagayogo ko ale kɔni bɛ bila mandat de dépôt la ko k'a bila min ye Bamakɔ kasɔrɔba ye hakilina jiginna an b'a yira k'a fɔ nin waleya in bɛɛ lajɛlen kɛra Bamakɔ de kɔnɔna la Dawuda ale yɛrɛ y'a yɛrɛ sɔrɔ projet cogoya min na o de ye ka yira k'a fɔ ko Yanfoyila fan fɛ dugu dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko a y'a neveu dɔ de kɔni bɛ yen nɔ n'o kɔni si bɛ taa san 7 kɔni bɔ ɲɔgɔn na ko a ye o de kɔni kun kantigɛ o de kun na ko a somɔgɔw y'a bila ka na Bamakɔ ka yira k'a fɔ ko kunkololabana kɔni b'a la o kun na a y'a yɛrɛ sɔrɔ projet o sen fɛ min ye mai kalo tile fɔlɔ ye ko a ye nin funɛkɛni min si yɛrɛ kun bɛ taa san 3 la ko a y'o fana kantigɛ ni muru ye o de kun na ko nin waleya in bɛɛ lajɛlen tribunal maaw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko min ye fatɔko kuma min bɛ ka fɔ ka yira k'a fɔ ko kunkololabana kɔni b'a la ko o kumakan kɔni tɛ tiɲɛ ye ko o de kun na olu b'a bila mandat de dépôt la nka an yɛrɛ kɔni bɛ an yɛrɛ ɲininka Dawuda Bagayogo docteur ye mun de fɔ a ka ko la sɛgɛsɛgɛli hukumu na ni olu y'o sɛbɛn bila ka taa tribunal maaw fɛ walima finitigiw ye mun de sɛgɛsɛgɛli kɛ ka bila ka taa tribunal maaw fan fɛ n'olu kɔni y'a sɛbɛntiya k'a yira k'a fɔ ko fatɔko in kuma tɛ tiɲɛ ye n'u ye mandat de dépôt kɔni kalan sabula an bɛɛ lajɛlen fana kɔni b'a kalama maa bɛ yen nɔ ni i kɔni nɔ minɛla ka yira k'a fɔ ko kunkololabana kɔni b'i la i ka kiiri ni tɔw ka kiiri kɔni tɛ kelen nka Dawuda ale kɔni ka kiiri ni tɔw ka kiiri kɛra kelen ye ani maa kunkololabanatɔw kɔni ka kiiri ma kɛ kelen ye nka an yɛrɛ kɔni bɛ k'an yɛrɛ ɲininka nin ko in na ni an ye kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ la an b'o fɔ a ye an ka don nata kibaruyaw kɔni na ayiwa an balimaw ni kɔni tun ye an ka bi don kibaru ye ka da kulo kan aw ni ce an ko kulomajɔ la aw k'an bɛ an ka don kibaru wɛrɛ kɛnɛ kan